Malama mali kunnafoni jamananin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Usman Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ o ti kalo tile 15 ka taa bila karedon na o ti kalo tile 21 dolo jate la samiya kalo filanan tile 24 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo filanan tile 30 la dolo min bɛ mara la ni wagati in kɔnɔna na halisa o ye Lyon mɔgɔw ka dolo de ye ni an b'a fɔ a ma ko Shamsu ni arabu b'a fɔ ko Shamsu ni anw yɛrɛ b'a wele ko tile tile ale nɔrɔ de barikalen don nin wagati in kɔnɔna na kosɛbɛ samiya kalo filanan dolo a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn nin ma dolo in ma walima dolo in wagati dɔ la tile ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye nka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu u mana don ko min na a ka gɛlɛn u ka bɔ o ko la k'a sɔrɔ ko u tɔgɔ ma fɔ o la olu bɛ fan o fan olu tɛ dogo olu mana taa fan o fan u mana don ko o ko la a ka di olu ye olu yɛrɛ ka ye fan bɛɛ fɛ olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen ni bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun bɛ daminɛ aw bolo ni courage caman ye dusu bɛ aw la ni dɔgɔkun in daminɛ na kosɛbɛ kosɛbɛ o dusu a n'o courage min bɛ aw la o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun bɛ taa laban kun cɛ yɔrɔ minnu na hali ni aw ma aw ka sɔrɔ ninnu sɔrɔ aw tigɛ la kunnafoni ɲuman siniɲɛsigi baaraw kan aw ka wulikajɔw kan a b'a nafa ye o bɛna kɛ sababu ye ka se ka nisɔndiya lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na a kɔni b'a yira k'a fɔ aw bɛna cɛsiri min kɛ dɔgɔkun daminɛ wagatiw la cɛsiri ninnu a dɔw la i bɛna sɔrɔ a garisɛgɛ sɔrɔli bɛ se ka sumaya kosɛbɛ nka wasaw ani kunkɔrɔtaw kunnafoniw a ci ninnu caman bɛ taa laban ni kumakan dumanw ye ani jigisigi kumaw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a bɛ se k'aw jigida olu kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko mankutu tiɲɛw olu de kun dalen don aw kan aw mana baara sɛbɛ o sɛbɛ baara ɲɛnama fɛn fɛn kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i b'a ye mɔgɔ de bɛna sɔrɔ minnu b'a aw ka baaraw lagosi aw bolo lagosiw olu fanga ka bon aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw bɛ se fo aw ka aw muɲu ka aw sabali k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka aw muɲu kɛ tagama bere ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ nin dɔgɔkun gɛlɛya bɛ a kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma gɛlɛya ninnu fana tɛ sɔrɔ foyi la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ mɔgɔw bɛna a fɔ ko bɛna aw ka baara mankutu tiɲɛw ani aw ka baara ɲuman kɛlenw ani lagosi walew caman de ta ka aw sɛgɛrɛ o b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw dusu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin dɔgɔkun in kɔnɔ bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ni aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn bɛ yen fo ka taa se aw baara ɲɔgɔnw ma bɛn bɛ yen nɔ a b'a yira k'a fɔ bɛn o bɛ aw ni aw mɔgɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛna garisɛgɛ minnu sɔrɔ garisɛgɛ ninnu bɛ se ka cun a bɛ se ka garisɛgɛ balilenw sɔrɔ ani garisɛgɛ minnu kuma fɔla depuis wagati jan tɛmɛnenw na aw bɛ se k'aw jigida o garisɛgɛ nasugu ninnu kan kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idrissa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in fana kɔnɔ gɛlɛyaw siraw olu ka bon ka ɲɛsin aw ma wulikajɔ siraw olu ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw sigi ni fariganw ye
ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun girima ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ ni aw ko ka aw bɛ wuli ka jɔ minnu kɛ ka se ka wasaw ni sangaw sɔrɔ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye baaraw ɲɛtɔ ka se ka baara ninnu bɛɛ tiɲɛ tuguni a b'a yira k'a fɔ fo aw ka muɲu ka sabali k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kamasɔrɔ ni dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni ye mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juye kalo tile 23 la ka na bila uti kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala ibrahima ka so lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mankanw olu de bɛ aw kun kan ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati dusubɔ ko caman o de bɛna ta ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka baara k'aw to aw ka baaraw la mɔgɔw bɛna se ka sɔrɔ ka se ka dusubɔ kow ta ka aw sɛgɛrɛ wa laɲini bɛ mɔgɔ minnu bolo i n'a fɔ wulikajɔw walima tagamaw dugutagaw u bɛ se ka bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ dusukasiw bɛ siraw kan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma mankanw ani kɛlɛw olu caman kundalen don aw kan aw ka lafiya fɔ ka se aw dusu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati o de la dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la wasa minnu ani jaabi ɲuman minnu ni aw bɛ k'a kɔnɔ aw bɛ se k'a kɔnɔ don nataw kɔnɔna na n'o tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na gɛlɛyaw bɛ aw kun kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 23 la ka na bila sɛptamuru kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ fɔ ka se aw ka kow kɛcogo la n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka lebu caman sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na aw ye kumakan minnu kɛ ka ko dɔw ladilan i bɛna sɔrɔ o kumakan ninnu olu bɛ se ka aw caman lacoro bi aw yɛrɛ ka kumakan kɔrɔw olu bɛ se ka aw lacoro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ani aw ye sira jɛngɛnen minnu kɛ don tɛmɛnenw kɔnɔna na olu nkalon bɛ se ka yira nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw ka ko kɛcogo la n'o tɛ a na basigi aw k'o kɛ aw tagama bere n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ko aw bɛna ko nasugu dɔw kɛ sɔrɔ nɔfɛ i b'a ye aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ lebu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sɔrɔ minnu bɛ aw bolo ani aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ fo aw ka wasa ni o sɔrɔ ninnu ye n'o tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye aw yɛrɛ bɛ se ka aw yɛrɛ don maloya caman na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ nɔfɛ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptamuru kalo tile 23 la ka na bila ɔktɔburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balansow ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasa ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye kunkɔrɔtaw olu siraw olu dayɛlɛlen don aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔ ani layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka aw jigi da o wulikajɔ ninnu jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ olu la cogoya min na k'aw bɛ se k'a jigi da olu kan a b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ko aw kana saliya kamasɔrɔ ni aw saliyala aw ka garisɛgɛ siraw olu bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma fo ni aw yɛrɛ kɛla sababu ye ka se ka sumaya walew ta o de bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka dɔgɔkun ka giriya aw bolo ka se ka garisɛgɛ siraw k'olu gɛlɛya aw bolo n'o tɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛ balilenw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ ɔktɔburu kalo tile 23 la ka na bila nɔvanburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala ayuba ka so scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka wulikajɔ ani aw ka dusuw ani aw ka kuraziw k'olu bɛ se ka na jaabi ɲuman dɔ wolo aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka baara kelen tɛmɛnenw k'a bɛ se ka na jaabi ɲuman dɔw sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ ni aw k'a bɛ ko kura bolo da i b'a ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la nka aw ka ko kɔrɔ dɔw jaabi aw bɛna olu de sɔrɔ a bɛ se ka kɛ juru ye aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ layidukanw ye aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cikan minnu bɛ yen n'u kun balalen don a b'a yira k'a fɔ ala deliw olu barikalen don aw bolo ni aw yɛrɛ ye aw cɛsiri aw yɛrɛ ye ala deliw ni sarakaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'aw bɛ se ka wasaw ani kunkɔrɔtaw sɔrɔ a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka wulikajɔw la nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ala tala ka so Sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw lamɛnnen don bi nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ kamasɔrɔ aw dalakan bɛ se ka fɛn min lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw fanga o tɛna se ka o lase aw ma kamasɔrɔ aw ka kumakanw aw dalakanw olu lamɛnnen don kumakan bɛ se ka fɛn min lase aw ma aw fanga ani aw ka cɛsiri o tɛ se k'o lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka kɛ ɲuman fɔlɔw ye aw dalakan olu barikalen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati o b'a yira k'a fɔ kumakan bɛ se ka ko caman lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kɛnɛya siraw olu sinsinnen don aw bɛ mago bɛ fɛn o fɛn na ka kɛ fo aw ka kuma ɲɔgɔnya ani mɔgɔw ka kuma ɲɔgɔnya ta ɲɔgɔn da o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so Capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na bana min o fanga de ka bon ka ɲɛsin aw ma fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka se k'aw basigi k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati bolofɛn yɛrɛ kɛw kasaraw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw bɛ se fo aw ka muɲu ka sabali k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o de bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun bɛ tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la ni aw ko aw bɛ ko dɔ karaba nin dɔgɔkun kɔnɔna na dɔrɔn i b'a ye aw ka gɛlɛya fɔlɔ aw yɛrɛ de bɛ k'a sababu ye ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw Verseau nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw fɛlen don kosɛbɛ aw ka ko wulikajɔw ani wasaw ani kunkɔrɔtaw olu bɛ se ka fangaba de lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kunnafoni minnu ni aw bɛna sɔrɔ kunnafoni ninnu tɛ kunnafoni lankolon ye kunnafoni olu siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ ka se ka kunnafoni ninnu labaara don nataw kɔnɔna na ka se ka kɛ siniɲɛsigi ye kunnafoni siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma layidukanw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ siraw caman bɛ se ka dayɛlɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka a ka gɛlɛn layidu ninnu ka se ka ɲɛnabɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o ye ko kura kow ye o ye dɔgɔkun kura nataw kow ye wagati kura nataw ko a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu kow la wa a ka ca la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na minnu bɛ furu sira tagamaw la o bɛ se ka kunkɔrɔta caman sɔrɔ jaabi ɲuman caman sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na ka ɲɛsin u ka furuko ani u ka furu dilannen ko mɔgɔ minnu ka baara bɛnnen don furu dilannen ko ma walima mɔgɔ minnu bɛ furuko la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'u bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ u ka wulikajɔw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nisɔndiyaw olu caman sira dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma yɛlɛdaw olu siraw ɲɛsinnen don aw ma wasaw ani kunkɔrɔtaw ani donbolow minnu bɛ tali kɛ kadow la olu siraw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sɔrɔkɔrɔw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔkɔrɔ minnu tun bɛ yen nɔ n'u tun balalen don aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛ ka ɲi ka ɲɛsin aw ma wa aw fɛlen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ ni de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ka aw ladɔnniya halisa ko tile bɛ buruju so duurunan mɔgɔw ka so tile ja bɛ buruju so duurunan mɔgɔw ka so n'o ye lion mɔgɔw ye samiya kalo 2nan sɔɔni a tɛ mɛn nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na an bɛna an bɔ samiya kalo 2nan kɔnɔna na wagati wɛrɛw nataw kɔnɔna na an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ samiya kalo 3nan kɔnɔna na dolo wɛrɛw bɛna na wagatiw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka wulikajɔw banba kama sɔrɔ i ka sɔrɔ u nɔfɛ kama sɔrɔ farifagaw ani fariganw olu de bɛna se ka mɔgɔ caman saliya nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la minnu bɛ tali kɛ
gardien kan u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ bagabagali walew bɛ se ka ta ka u sɛgɛrɛ walima kunnafoniw bagabagali walew walima faratimakow bɛ se ka ta ka u sɛgɛrɛ a b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to i yɛrɛ la ani janfa walew bɛ se ka ta ka u sɛgɛrɛ nin wagati in kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la an ka foli bɛ an lamɛnba jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔbaw an ka wolomasiri tabagaw an ka foli b'u ye Asimi a n'a ka transition an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye u ka laɲini min u bɛ laɲini min kɛla maliyɛnw bɛɛ lajɛlen kama an bɛ dugawu de kɛ Ala k'u lakana Ala ka laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen sabati an bɛ dugawu kɛ Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati